next level. Salut la famille, alors émission togo abe fokene abe bo balbugu media kan Facebook kan YouTube kan TikTok kan absika abonné an compte la am toga artiste de wole artiste munu me bezi la TikTok sanfɛ ali ni Facebook nu sanfɛ bi munu ma bolo lu belebele wuri motar ba la rapper do bala mais motar mu do amna ka bureau san imagine bena Manga sanga dumanuma anana ka zigila kuma ala jaga bwabe dumanuma na pari fena una kuma manga sanga dumanuma anana ka zigila kuma ala jaga bwabe wala ay san motar ma wala to ko Wizi le motar salut Wizi togodi wala osa iga plombo wala lazy ale ni star med de bambulo ya awo med ba we med wala iga kene wala don ko wate anyana mambaro Wizi ame fegi nyini iga to Wizi na togodi de bon le Wizi na grand frère de Wizi bon we wa na fani daro mafia na to na o fena ngi motar da no te motari we korya tergere wa ma nyara fena me do in la yo be ese ka bisa loga no o ma nyare yo bla we jumero bon ima motari na wolola te bo ga toro mais yere to re jume ne to marketa mais to dire duna motar en kon na la re bon ngame tiri dore me tonton ala inala tonton ne meta fala wa mutun taro do be zerna o fa am to ata wa soro nyara we ne sun tare wa bon ba do tonton ma ro la re me wa soro te mutun taw tol do men no asoro tonton be mutun nune tawan ko so fene ai amme mutun tare wa ima adum mani ala re bonem bena ma jofa la na ne so mutu panau na uwa mutu pam ate tonton era intaro mafia na to ali kamne kama idona la wala al sala ga nyina ga pitini ima ala ina la we chansu wala no ko ate an don pamala med ame fege nyini ere to re jumede ne to Muhammad Koulibaly mais iga star med anana to godibe star med bon avant star med mo bandire ko no folo yere ba begala awon yere be men mo bandire do mais ngila kana yi akira star med ngon pal na to godi bon manu nga decision ro we ayira na fantina dan no wa shin ngena be no amna ga kodo fana wa decide aga star med wa ogoro sera decision tara depuis le début ujigi dale no ngo wa I know yi wasira kan fena ma me fe ka do e dona dong dala to godi de bon ne dona dong dala donc ida bar ko be kanun wa o echa ne be se ka fare ne to yala la re ne dong dala be so ka fo ne fato telma ya kanu o se be re no o fam na to ka freestyle gi yara ma bon me to ka dong dare ne fem kan ni wore ke yo ayira bela gi be se no fena echa mais ame fege nyini nga sa Wizi wa aga motara en konna aga gelene toro mais ame fega do erega motara konna la exam mun fitin mun sorala juma de mu yere touche toro adigi la era konna la ka do ere ye decision ta est-ce que ntel bla we ando bon ala kisha la o jaja o maya follow ogoro ma exam fitin mun soro follow no bon ndaro mafia na to mnawa nema ndaro mafia na to mnawa nema do agem ngono turu ga soma we ai bo ndaro mafia na to tono tara sanere metire sesilo wa me ndaro maga gele ma wala maga gele ima me motor to maga gele ima wadi mo aga tuma igane binto era
Wa no fana don ni be fan don fana i se ga yin yali ga che bo ma fi na gi de la uzi binto ere wa fana che maybe ma aka suma turo mem turo ere wa ti an don ko Mr. Med ame fega freestyle fitin dore ke sa freestyle voilà depuis shoot nebe jibo dobe miri wa dobe nyani kile min kanga bo foshito bali me fegu bela tubi tuguni ne chaita kela na jugu ya de ye mana kote sunu ta kela na jugu ya de ye mana ko jine min zigi te gitari juru fonne saraga bonni be fega kene ye ushite kene nyogonye era pekadi ni be salanteri e mamme ba no jara turu mais mogo be ga fo ke voix baradi parce que voix ngadi de e wo jatemna wa beba fame ga fame a chogo fana wa mais voix ala ka keru o sebe no voix ngadi de mais ere e bi ga jari ga style musical ere wa ke jumari bo shane ka de turu manden ulle be inchi turu ulli ga jaria wa ore be famille turu mam on e fege nyini ga sa wizi e ga relation go jumari e ni se sije bon a foli ga galana wala champion wala la ganyina la wala chen taro mafia na to na wa nin tonto bina fo balmari tonto ne ge na fo a wolo dogon ina fo tiri are bora wa ai ga joli kelen shengli wala yorote yorola nin tonto te taro voyage am ta yorobe tale ivoiro wala yorobe ambe shino fe me togo dire ni tono dono nyawala togo dire don me e bori yere kata tono fe karsa me fe ga ki ga kalande me fe ga tugo wa rari wa yiwole wa bon donala ni bon defu sare urla ne dona moto pa ema defu kera erisita bora che defu sorola bon uvakasi blale moto wona na sigi senga ema ntara tonton nofe o bo tonton ne fe agia na fa awo wa uzi nyame ese wa bon fobi nere ntaro mafia na to mrawo ala rega wala mais ame fe ga nyini ngali gesa ala ga nyina la mais aga action ngara domna dunga sore bu no fa bon ande bora no même pas 15 minutes ene wole la show mais me quatra nyama gor ko ngara nyama gor sira diga kuna to convola wa we akar caravane la no magata chire la ma akele ne gunda no na teria do gatu mais aga mulla wangira jumari mumwera mumi siga nyina go yan ala yana gata darola bon mulla wanti ane dumin lawane ga no fe ko wizi metaga na sansa mta kala wanti la ande bora asira irmo suda la nera farala la umta su pas ambora musabu ma même pas 15 minutes ene wole kay show ugala de wala obiga fogo ding ma bulo ga ko mo ding yera to gore ding to Yusuf ding yera na matema 3 semaines a show gara ba parce que un ding yera bam suga biro avec kashila ma siga émotion kun toro wala mais an shuwa relation ngi jume bo Joshua joduma unu toro nunu be motar korwale be an be un kadi mana wole mime okele no ni biga bara dongo ni bebe jaw ba Sarmed damna sere masa mais mogo biga ira go Sarmed ko eni iroma jo artiste chama manite est-ce que ocha bon abese age mogo imana ke chogo dobe blaila wa fene che mais keletini mogo chiche bon ne ara bolu mais pour joga collectif do kera collectif bar irma jo artiste chama wala mais ama media la wore mogo dabal ba wa bon vera deta ga projet ale ba décider mogo no ma ci abolu la collaborer aga projet la mais feno ban mercha no zoro rien ne ren vera ka di toro
mais faut pas te ça, un don pas moula. Mais il y a un producteur principal qui joine. Bon, producteur principal kelen ontena, mais on me baraya si jo chamana. Si jo chamana. Aïe son nom kabiga barado. Ina ka barabe ben nyoy. Nyara son nom mo comme. Voilà. Bon mo comme kadine ka baragana. O smoky band. Ouais. Oui nyara ka patron. Faut pas te. Oui amna sere masa. Mais oui si. Ah mo ko kigira fitru wale do mare. Kigo tiga pitin me ko fe kigra tigi bra yere agli anga jona sa che ala pa na wala ma ya to anga to ko doron sarbo kigo sarbo ka pitin ne polo ko yani kana tontona no ka be me sarbo re no fe konvala ko me mo bala mona itara tontono fe alors que ko sarbo re ko abbe ka patron no sarbo mun tena ka metiri aha ne tere yare gundo ambe yala ambe ne ga supange bo na do moto pana nye ba Bawaran moto pana wan imana do moto pana to ga nega pana iga na fa oh iba to la yara tin do la te mais abbe ga ko convagne fa bon ndaro ma fe na to na oye ko do re wa oye respect wa soro an fa ma moto panda menere iba mais moto panda menere do bra ko wa we abbe ay bon ima mais ina kellar wa we aballa ga nyongo platin doron ya no ma kele no ma e balla ga sira falentin doron ma parce que tonton re kan toro me fa ale ga antega do fene wa mais era bulu sa actuellement en fait wati na sansa ini sar bola jonne sen jo era bulu no a che patron esi ne se mola era le doron aga video le doron pa video te mais yoro beson ni era mais yoron kuma sugunin fo do wa fo ne revesi parce que son yora mais era bulu ni sar bola jonne sen jo mate sa mate ai video le doron ne bi a chi do ame fege era de ga ide don sa ame fege era de ga aviron sa era akina tay muelo patron absenia ha no atsende oh wala amo ko doron na mesinai wo parce que ne yo soro wa siranya ga siranga chembo doron wa no ne te ga siraere ame ga kuma more irana go me absenia me te fago fo ne te ga sirae yirma jo chetable wizi doron sesi familia abana no ko bati go gimna yirma jo kuna wole ni motare ay abana ala go don irana ame faga sarmed de nyinga sarmed concert jolle ga yirma jo bon ni concert mu ya saba wenan mais mo ga fo ga concert bebege fala wala ma pour ga tese ga li fali ngata ga yoro wara parce que akla chama ga fala wala bon ni concert pla doron ga fala wala ton garam bon ni a show follow ere o gara Charlotte la wa kele ne ga ni show kele no ga kele Viber la yirma jo Viber la memoro ya bege plein o sabere mo bigo mais ore kara nan beda ni flag fala wala kele Charlotte la ka kele Viber la wa fam mais ga fidirinde revu malla o joni ni ga fidirinde revu atisu bela amana ge sangaren ol bela jale na miri falo fitirinde revu benare mais akadne nin mo mere ga fitirinde ni wakati ni malla bon ne ta mo la falo son te mo ko shi folo son no mo ko ere mais mana ge to mana so mo do anni na fitin ngab jay feno dig jodun bo vera ale nga mo ko ale ta o severa o chapure o fo bati fam mais dien ra kona dien kono e ga fitin de rebe jan dien ra kona moni ra kono bo me mo kom la mere kaka dong libe na esprit ere musokoroba do be ko mama nyafo sari abe jamana jumana abe malila no abe dong la flagani la me eresia kulwali ge me ya musique flane wa ibe musique la me al nita kameo ere wo waaw fene che parce que americani jamana ko donc son émotionnel do be bi don très bien ere ka soro ita kan ere ça si o fene che ore ga fitirin de rewe ay bo ale ga musique de kanini mais ante fe angi ga fitirine rabude do we be ga serani gara sare o tigina folo jiti ga fitirine rabude ku ya ayi ote jumero bo
comme ne yɛrɛ bɛ misiki seli mun kɛ n ka fitinin kɛ mɔgɔ ye san yɛrɛ mun yɛrɛ bɛ n dɛmɛ yɛrɛ k'a ka di n ye fɛnɛ n bɛ se k'a fɔ o ye Lil Do ye bɔ Lil Do jar jumɛn kan san jara bɛ sɔn wa sar a kɛra nasugu o nasugu ye wa an y'o faamu sisan an bɛ fɛ fɛnɛ e yɛrɛ bolo Dicko bɔla a kan a bɛ se ka i yɛrɛ bolo Dicko b'a kɔnɔ wa i yɛrɛ bolo Dicko bɔla a la e yɛrɛ bolo jɔn de bɛ tɛn ka yirimajɔ bɛɛ kan san dɔnkilidalaw la mɔgɔ bɛ mɔgɔ bila ne ɲɛ e de bɛ bɛɛ kan o fɛrɛ yɛrɛ b'a fɔ sari kura de ne mais i ko ten dɛ cɛ yirimajɔ artiste ka ca dɛ ne b'a fɔ bɛɛ ye yirimajɔ artiste bɛɛ cɛ tɛ jinɛ kan secteur family bɛ yen dɛ secteur family ne y'o de f'i ye ne ma mɔgɔ tɔgɔ f'i ye dɛ mais i bɛ se ka n ka ci la f'u bɛɛ ye jinɛ ye jinɛ ye an ne concours bilala san concours o bɛɛ ko wɛrɛ de jinɛ ye jinɛ ye o f'u ye dɔrɔn mais ni e taara san ni ne ye wele san don dɔ la k'e bila ka na yirimajɔ artiste 2 bila na freestyle yan e bɛ sɔn ne bɛ n'a ye i bɛ na e ma ne wele i ko i pɛrɛnnen don ne wele ne bɛ o waati n ye défi in lase dɛ i b'a bila i kunkolo la parce que don dɔ la n bɛ n'i wele a la e de y'a fɔ sisan an bɛ fɛ ka Wizi de ɲininka sisan Wizi dans 5 ans e bɛ k'i yɛrɛ kɛ jumɛn de sisan dans 5 ans e bɛna motard bila wa e bɛna baara wɛrɛ de kɛ dans 5 ans o b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ Mali bɛɛ tɛ n kɔ la inshallah parce que mɛtiri taara fɛn dɔ to yan un an o yɛrɛ ka jan ma sɔn dɔrɔn i bɛ yirikɔrɔ bati sɔn dɔrɔn fo bate mais motard dɔ bɛ ko Aba ne yɛrɛ tun y'a contacter e yɛrɛ bolo parce que Aba fɛnɛ tun kelen o komi tonton ka petit dɔ e ni Aba la jɔn de bɛ se Aba bon an terikɛ Aba tɔgɔ ka ca dɛ wa bɛ moto pan ye Aba a ɲɛda jɛlen don dɔɔnin i kan ka a kelen ko fila do wa fo wara saba voilà o yɛrɛ do bon ne bɛ Jakarta de pan kosɛbɛ n ma don MT pan na kosɛbɛ ten wa ni n dontɔ la ne kun don ɲe i ma bon Aba bɛ motoba de pan a kɔrɔ i ma motoba kunda kɔni a bɛ se ne mais n'o tɛ moto misɛnnin a yɛrɛ o waati an bɛ fɛ jeu dɔ fɛnɛ b'an bolo jeu in tɔgɔ de ko Siamansuwa an bɛ to ka artiste 2 fɔ aw b'a ka choix kɛ artiste 2 ninnu na sisan artiste 2 min b'an bolo an ka mɔgɔ min ye kan ka fɔ sisan Bezuwa ni Malaki aw yɛrɛ bolo Medi e yɛrɛ bolo an ka daminɛ la e yɛrɛ bolo Bezuwa ni Malaki e sɔn n'o jɔn ye Mala Wizi e yɛrɛ bolo Bezi Young Bese ni Yakubi Oji e yɛrɛ bolo Med e bɛ jɔn de choisir awo sa bɛɛ bɛ k'i ka i ma mun ka di ye dɔrɔn i b'o de fɔ o ni siran ye fɛn tɛ kelen o t'i dɔnni kilasi fɛnɛ kɔnɔ ayisa e tɛ ka ne faamu Young Bese ni Yakubi Oji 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 o waati n y'a faamu e yɛrɛ dun Tigiriwanta Young Bese cɛw yɛrɛ a tɛ côté kelen na dɛ o waati sa an bɛ fɛ k'e ɲininka sa Bakari Flo ale ni Debeto e bɛ jɔn de ta Debeto fan Mɔrɔ ni a yɛrɛ bɛ Debeto ta i ko ten o waati King Keji ni Gaspi e bɛ jɔn de ta wara Gaspi i ko ten cɛ a yɛrɛ wara ya kilasi bila sisan ala ma mɛn o waati an bɛna se ma Wizi wara ye i fɛnɛ ko i wara ta o waati an ka mɔgɔ laban olu ye Bifinix ni MSD bɛ jɔn de ta an kɔni bɛ to ka u ka dɔnkiliw mɛn cogo min na mais e yɛrɛ bolo groupe de don u fila bɛ groupe de mais i bɛ choix kɛ jɔn de la ne ka choix yɛrɛ o ye kɛ MSD de ye parce que olu dɔnkilila cogo ka wa tellement Mala yɛrɛ ni Mala ka jari ka surun ɲɔgɔn na dɔrɔn voilà bon ne wa MSD lamɛn ale yɛrɛ de kama wa Biradi ci cɛ ne Biradi mais a b'i taa dɛ n fɛnɛ b'a ta i ko i pɛrɛn de kilasi kama fan bɛɛ fɛ waati Wizi yɛrɛ dun Bifinix ni MSD ne yɛrɛ MSD wa vida yɛrɛ de ka di n ye kosɛbɛ waati an bɛ fɛ k'e ɲininka Med i ka deuxième freestyle dɔ fili sisan tuguni i ye freestyle min i ye sɔn bɔ tɔnɔ kan freestyle dɔ k'a kan mais yanni k'a da a ka di ne ye Wizi de fɔlɔ k'a da i ka parti dɔ da la Med i ka sɔn in na o man ɲi a tɛ fɔ bɛɛ ma o pere
non. Mais yɔrɔ dɔ bɛ TikTok o bɛ ka basic kan ka se ka yɔrɔnin da sa o machine. Bɛ se k'a da dɛ mais kuma ka gɛlɛn ma wa. i b'a. O waati an ka to a tigi yɛrɛ bolo an tulo b'i la i ka machine patini dɔ la. A tɛ fɔ dɛmɛ ma ko pere bɛɛ bɛ ka kule la i ɲɔgɔn dan i kelen pe. Family bɛ k'i wele n'a danna n'i ma champion ɲɔgɔn na tɛ ye. I ye Mali ba la bouger hali minnu t'i fɛ olu tun ma fɔ i bɛ se. Ni saya tɛ mɔgɔ ma kuma b'a la tombe i dalen ne don mais ka record tɛ danbe. Ouais. Mais yam ni lawuli le sɛgɛn na prestation kɛ sɔn in kan. An n'o sɔn in si. I bɛna prestation kɛ ɲɛfɛ. A tɛ fɔ dɛmɛ ma ko pere bɛɛ bɛ ka kule la i ɲɔgɔn dan i kelen pe. Family bɛ k'i wele n'a danna n'i ma champion ɲɔgɔn na i ye Mali ba la bouger hali minnu t'i fɛ olu tun ma fɔ i bɛ se. Ni saya tɛ mɔgɔ ma kuma b'a la tombe i dalen ne don mais ka record tɛ danbe. I dalen ne don mais ka record tɛ danbe. Mouvement tɛ kɛ dugu la ni sesisi ma wele ka 07 kɔrɔtan diɲɛ bɛɛ ka kule ka torofɛw caman ta champion kelen. T'ale i mina na Ala ka ɲini la nka family bɛ kasi la. Dɔgɔninw bɛ kasi la sesisi tunu na jamɔgɔ bɛ ti dɔn o la. Mamutaru bɛ kasi la sesisi tunu na jamɔgɔ bɛ ti dɔn o la. Ala tɛ jalaki wa jugu sago sɔrɔ la ni wolo n'a ye kasi la saya ka kunna. Emotion bɛ don ne la a ka di Ala ye fɛnɛ ka tɛmɛ an kan famaya minana. Emotion bɛ don ne la ye a ka di Ala fɛnɛ ka tɛmɛ an kan famaya minana. Jɔfɛn bɛɛ bɛ da wa saya bɛ na sa an bɛɛ bɛ tunu dɔɔni dɔɔni dunuya in na. Tacogo bali la na wa funankɛni sumana a to ne ka n banba ka wɔrɔ na la yanba. Kanu bɛ ka kuma k'olu ka share taara a to ne ka n banba ka wɔrɔ na la yamba. To ne ka n banba ka wɔrɔ na la yamba. Desisi tunu na u bolo ko in banna ni ko in bɛ taa some la kuma caman t'a la. Champion taara wa nana jugu tɛ fɛ ka kuma min mɛ Wizi b'an bolo dɛ. Champion taara wa nana jugu tɛ fɛ ka kuma mɛ Wizi b'an bolo. Slay b'an bolo Jata b'an bolo Bugi b'an bolo Rɛntɛ b'an bolo Diba b'an bolo Warano b'an bolo Legend b'an bolo Kiri Bana b'an bolo. A tɛ fɔ dɛmɛ ma ko pere bɛɛ bɛ ka kule la i ɲɔgɔn dan i kelen pe. Family bɛ k'i wele n'a danna n'i ma champion ɲɔgɔn na ten. I ye Mali ba la bouger hali minnu t'i fɛ olu tun ma fɔ i bɛ se. Ni saya tɛ mɔgɔ ma kuma b'a la tombe i dalen ne don mais ka record tɛ danbe. I dalen ne don mais ka record tɛ danbe. Non son jara toro. A bɛ fɛ k'e ɲininka. Ala ka ɲin'a la. Relation jumɛn de tun bɛ Sesi cɛ avant que a ka taa? Bon relation bɛ ne ni Sesi cɛ o tɛ bilako yɛrɛ. Ouais. A daminɛ depuis 2000 combien? Bilako tɛ wa n bɛ fɛ ka famille yɛrɛ sigira an ka yɔrɔ de la. Sesi famille yan. Famille yɛrɛ n'i y'a mɛn famille yɛrɛ anw de don wa. Ouais. O kɔrɔ Mutari ni aw bɛɛ tun ye groupe kelen de san. Anw bɛɛ tɔn kelen mɔgɔw de. N bɛ fɛ ka mun f'i faamuya. Ouais, non o faamuna. Mais e idée in sɔrɔ cogo di? K'a bɔ i yɛrɛ la n ka champion taara n ka hommage dɔ k'a ye. E y'a idée sɔrɔ cogo di? Dɔ de nana f'i ye wa a bala ka na i yɛrɛ la de. Bon nin ko in a émotion ka bon trop i b'a lama depuis tɔnɔ su bɛ ka don kaburu kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ dɔ de y'a fɔ Medmo nin ko in kɛ quoi. Ouais. I ma ni sɔn in bɔra cogo min na Wizi filɛ nin Wizi b'a kalama sɔn in texte sɛbɛnna su kelen an donna studio la an y'a bɔ. Wizi filɛ nin. Siga t'a la o yɛrɛ de don. A bɔra dusukun yɛrɛ la. 3 heures an sigilen sɔrɔ an bɛ sɔn in répétition na su fɛ. I bɛ ka freestyle da dɔrɔn. An bɛ ka répétition kɛ ɲɔgɔn fɛ.
mais maro ne sigi son taxi besa bana wizi nyana mais maro nga che ay rapu bla mais abse aga ay dodon fie chen popo ouais wizi amo ya rapu ga adem mais wizi era ga plisali go do amboro ko wala kama ima Powate ma mais meki ikanga Côte d'Ivoire ikanga muneka Côte d'Ivoire parce que o manjiro kanga kai ibiga tor la wo juma bo anga ta o majiga imo Ivoire on ga wole liga fan be fe kanga ta o ka be Ivoire on era dorontere Malien be wa be motar be fan fe anga ta o majiga anga champion o wala wizi era bisrala inshallah Powate na wizi motar ya inko ebe bara warega bon actuellement te bara la falo Powate Edu no nete bara warega ko fe adron me dong Powate med ega projet à venir juma projet juma mi bolo kana bo projet ba de me molo ni son ni yere ko fe am nga projet o la senwa nga projet do relance follow san ni cheo ala ara ge ma ni ko ina na do asenwa latige ma ame do ge ala ga ina ton dola mais ni ko fe nga projet do bla ala teme ipo ba mbula a sondo clip fana ye ko manu u abonné compte la doron sondo na aleni manu ame ka abonné mediga star mediga compte uga TikTok Facebook YouTube aba bega we Instagram fana be Powate Mehmed jone bigi produit ibi label de la wa antaro pemne de jone bigi produit non te label la nega ko be ni amanu ne nyonche family family ani nga patron nyara fa ale de jone no ne ko be wa zigi igo bi family de mara ayo nga foli ba ton ami fo met de maintenant nga foli ba mais ne be fege nyininga na foro ega yirmajo atisi duru fo mu yere ka fo un sonno tere era bolo atisi duru kube se don era bolo atisi duru yirmajo bo yirmajo artisu fele ne be se ka fo tala mu bela o be se don nala ai ne mi nyini ngolo ebe ga ni ga kuma mono ne rogo iga artisi duru fo amara rapper duru anga rapper duru iga cité yere baro mu débrouiller dono phénomène si nyona yara wolo parce que ye sarde déjà ama bon ebla ne bla kumare lawa moko duru to fole o tek ni nyina na karsa ko na nyini ga karsa du comme ça yo expliquer ma we fam ouais ba na bla kumala ja parce que ni ma artu supla ben ala cha ben kale ne o be suru nyara ay ne tu ben wa ay sa ibe munu to ne ko wormo ibe munu to igol le cité duru eso ma chantora parce que nete chama awsa ne mi nyini o bela sa o ma be suru nyara atira muna ya family bi ko family bi dema wizi arabe bi dema mais mo ko duru doron to ko cité ne doron ngo mina mo ko duru be fontaine se wa parce que tout be don o yibe munu to le ko du ouais ibe munu don yere bolo ko bugu te buri ouais bo washi de ale be chito ale mana we jon ale mana boy igo secteur tala ba ay secteur ole transfert fa se don la Powate farota dun farota wa abechi o bebe suga manière la wa mais ere be fa kuma donner da ay ne parce ne bi jatim ne taro bi siru nyare wa jumaru wa do to ko fodro ni mo ko be kan sira o be do asigi jogo fa na la agora iperane no emission na sa kunche ma roma ama fo be gati abona nga konti la balbi bugu media kan ame Facebook ame TikTok kan ame YouTube fene sanfɛ bɛɛ bɛ se k'i abonné an ka compte la Sari Mamolo bi Starmed ale ni Wizi le motard bɛɛ ka t'i abonné o fana ka compte mais Wizi kɔni an b'a dɔn Wizi kɔni bɛ TikTok kan mais an t'a dɔn YouTube yɛrɛ parce que rappeur kɔrɔ don mais a bolila de a rap bila ka boli ka don motard la bɛɛ bɛ se k'i abonné fana Med ka compte kan sɔnɔ fana bɛ ka bɔ tɔnɔ kan bɛɛ bɛ ka tigi tɔgɔ ɲini Med de don Starmed a bɛ se ka abonné a ka compte YouTube kan an ka émission a été sponsorisé par Balbi Bougou Balbi espace Balbi avec couture avec finiw kala ka tisi électronique minɛw fana bɛ yen a bɛ se ka contacter a ka numéro la 77 36 56 72 ni mun mago bɛ Balbi Bougou Media fana la an ka numéro fana bɛ 91 91 03 00 wala o kan mɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ